ne balma nyokuma ni message d'alerte de très urgent premier ministre Choguel kan malien mena information do fanyana ka révélation do fanyana bien mercredi 7 septembre 2022 o be ka wuli fan bɛɛ fɛ ko premier ministre Choguel ni a banalen de a tɛ ka kɛ mɔgɔ normal ye bilen a tɛ ka premier ministre ya baara kɛ bilen a don ta bɔ tan hakɛ de bɔra la a bɛ tan a karisa ta kɛra tan a bɛ tan ani surasiw bilara ɲɔgɔn na surasiw yɛrɛ tɛ fɛ a kana bilen surasiw cunna ye premier ministre kura min taara o ye M5 mɔgɔw vidéo bɛɛ gɛn ka bɔ fɛn kɔnɔ Saka jakuma ye kalo minɛ a bɛɛ mana kan di Assimi ni Choguel kale ko libarani problème tuni ɲɔgɔn cɛ maliyɛnw cɛkɔrɔba bɛ k'i reposer dɔɔni a bɛ tila ka na tuguni a ka baara daminɛ a y'a hakili sigi filanan fana ye mun ye maliyɛnw ko premier ministre kura min sigira parce que faso den jugu dɔw bɛ yen o bɛ ka wuli manamanakan dɔw la ko premier ministre par intérim Ablaye Maïga ko bɛ ka Choguel ka vidéo manu gɛn a ye taa Mali ministère bɛɛ la vidéo manu b'a bɛɛ la o kuma vidéo manu tɛ adamaden de ya ngo vidéo manu ye mɔgɔ di ni ye sɛgɛ ne Segu Tunkara bi Assimi Gandi malien ani Kati 24 ninnu bɛ to ka yala di mais mɔgɔ minnu bɛ nin kuma fɔ o bɛ ka dabɔ di n'a fɔra sa ko premier ministre kura nana ko ka Choguel ka mɔgɔ gɛn dɔrɔn mɔgɔ bɛ Choguel fɛ o fana bɛ bila o contrôle la an bɛɛ bɛ fara dabɔ de kama mais n b'a deli bɛɛ fɛ M5 RP mɔgɔ bɛɛ yɛrɛ déboussana par mɔgɔ bɛɛ mouvement fɛn fɛn bɛ k'i bɛ ka transition soutenir a ye Ablaye Maïga premier ministre par intérim a y'a dɛmɛ a ka baara taabolo la a ka kafiri ninnu ka kuma a kana lamɛn bilahi talahi problème tɛ Choguel ni ninnu si ni ɲɔgɔn cɛ Choguel ye cadeau du ciel di wallahi ala yɛrɛ woloden n'i bɛ hɔrɔnya saraka bɔ Maliko la bi wallahi n'i pas Choguel kunna i tɛ se ka di yɔrɔ si ani Assimi ani transition in bɛɛ presque u bɛɛ taabolo ka ɲi an bɛ Jabu fana fo an b'u bɛɛ fo maliyɛnw an ka transition in dɛmɛ an kana mɔgɔ farali in tɛ arranger dɛ bon o de kosɔn k'anw ma an ka denw lamɔ n'i ma den lamɔ n'a mɔna ni kafiriya ye a bɛ cogo de kɛ ni den ka éducation ratera quartier la mɔgɔw tɛ lafiya dugula mɔgɔw tɛ lafiya awa jamana tɛ lafiya o den kirikaraw de b'an senkɔrɔ u bɛ ka haine créer an ka n'aw ye denw lamɔ a ye adamaden kanu don dusukun na n'a ma causer ni denw ye parce que mɔgɔkɔrɔba caman bɛ contenu n'u bɛ baro kɛ n'u denw ye u bɛ haine de don denw dusukun na i m'a ye i fa ye nin kɛ ne la ou bien i ma i fa dɔgɔnin ye nin kɛ ne la den min haine bɛ bonya o haine dɛ ni min kɔlɔsi a tɛ kɛ mɔgɔ yɛrɛ fɛ a ye to ka love dumaniw kɛ denw na n'a bɛ denw lamɔ ne bɛ vidéo mani bɛɛ fɛ wallahi mɔgɔ si juguya tɛ ne kɔnɔ awa ne t'a ɲini ko n bɛ mɔgɔ détruire ne bɛ fɛn fɛn critiquer n tɛ ala deli ala k'u faga can bɛɛ bɛ sa don dɔ la minnu bɛ ka yɛlɛ Choguel ma bi u bɛɛ bɛ sa don dɔ la u bɛɛ bɛ bila kasange la ne Segu Tunkara bɛ ka kuma ne bɛ sa bi n bɛ sa sini n t'a dɔn e cɛ an ka sabali sa n ko saya bɛ yen don dɔ bɛ k'a la e tɛ se ka kuma bilen Segu Tunkara don dɔ bɛ k'a la aw si tɛ ne ye bilen mun bɛ kɛ ne la k'an ta k'an bila kasange jɛmani kɔnɔ ko Segu Tunkara ko ala ka hinɛ a la ka taa bila kaburu kɔnɔ i muso t'i kɛrɛfɛ i den t'i kɛrɛfɛ o bɛ kɛ Segu Tunkara la o bɛ kɛ Assimi na o bɛ kɛ hali procureur Touré la adamaden i tɛ foyi ye ji ni bɔgɔ kɔ i bɛ sa don min na bilahi i tɛ fɛ ka i bɛ yɛrɛ bonya mɔgɔ minnu ma olu de bɛ t'i kaburu sigi e cɛ an ka sabali sa a ye denw n'a ma a ka communiquer ni denw ye an ka limaniya cɛ diɲɛ ye wagati ni kunkuru de ye an ka love ni diyaw kɛ ni ɲɔgɔn ye an ka ko kɛ tilennenya la an ka tiɲɛw fɔ ɲɔgɔn ɲɛna parce que dɔw bolo n'i ye tiɲɛ fɔ dɔrɔn déclaration de guerre di ne bɛ maliyɛn den bɛɛ fɛ bilahi hɔrɔnw bɛ ne faamuya dɛ mais mɔgɔ n'i tɛ hɔrɔn ye fo ka diɲɛ wuli n'i ye ne kɛnɛ sɔrɔ i b'a ɲimi dɔw kuma sɔn ne ka kumakan dɔw ye m'a fɔ n k'olu tɛ hɔrɔn ye dɛ mais dɔw bɛ tɛ fɛ ka si de mɛn n'i tɛ fɛ ka si mɛn ça veut dire que i tɛ tiɲɛ fɛ kuma bɛɛ filɛ awa hɔrɔn kolo n'i ye nin kuma modèle fɔ a man da kulo la parce que o mɔna n'o kolo i m'a ye dɔw bɛ réseau sanfɛ u b'a fɔ ko Maliko tɛ tiɲɛ koyi Maliko tɛ parce que olu t'a dɔn ko hɔrɔn dɔw bɛ yen u bɛ se k'u yɛrɛ faga u faso ye ka sɔrɔ wariko tɛ a dɔw bolo n'i bɛ kuma dɔrɔn fɛn dɔ de bɛ d'i ma parce que o de b'o don o kunkolo la ne ni fa ni ba kuma na u bɛ mun fɔ na Segu a kɛ ala kama kana maliyɛnw janfa kana taa wari minɛ k'i da yɛlɛma n fa b'o fɔ na n ba b'o fɔ na mɔgɔ min fa b'a fɔ na ko t'i b'i ta ɲini ko dangadenya don o bolo ko bɛɛ de bɛ ten a ye denw lamɔ n'a ma den lamɔ a bɛ donni di société mɔgɔw ma o conseil bɛ ne bolo ka fɔ an na farafinw an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛɛ ye ji ni bɔgɔ de a bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn kaburu sen don dɔ la muso dɔ a tun bɛ to ka baara kɛ a ka gardien n'a bɛ taa baarakɛyɔrɔ la
a bɛ ni jɔ gardien fɛ ka baro dɔɔni kɛ a ye ni kuma la mais c'est très important muso dɔ de donna a bɛ baara kɛ abattoir frigorifique dɔ de la a bɛna baro kɛ n'a ka gardien ye ale m'a yɛrɛ garadi bonya k'ale patron ye ko gardien gansan mais muso bɛna baro kɛ ni gardien ye n'a tilara ka bɔ baarakɛyɔrɔ la tuguni a bɛna baro kɛ ni gardien ye don dɔ la muso taara baarakɛyɔrɔ la muso mɛnna a ma ye mɔgɔw ko muso taara so gardien ko non ko muso ma taa so k'ale ye mun kɔlɔsi ko muso in tɛ taa so n'a mana ale gardien fo ko k'e gardien tɔ ko wayi ko non ko muso in bɛ yen o wulila o la gardien taara ka taa don frigo kɔnɔ ja muso bɛ frigo kɔnɔ a kun bɛ nin ka sa ta ka taa muso sauver cogo bɛɛ filɛ a ka gardien kun n'a a kun ni gardien tɛ kuma est-ce que gardien kun b'a sauver e kana jo mɔgɔw la quoi a ye mɔgɔw wale ɲuman dɔn a ka kɛ mɔgɔ fɛ diɲɛ bɛɛ ye nin de i ka fara i yɛrɛ la don dɔ la dɔ de bɛ t'i kaburu sen don na i salen dɔ de b'i ta k'i ko k'i jɛ ka kulusi ni kulu k'i bɔ i la i kulukutu kalakata k'i ko k'i jɛ pas k'i bila kasani kɔnɔ k'i bila i kaburu kɔnɔ i ka mobili baw i denw i bɛ taa k'a bɛɛ to balimaw diɲɛ bɛɛ filɛ nin ye ni mɔgɔ min n'o tɛ mɔgɔ min kunkolo la a b'o to yen o ka dɔ kɛ panga puruti la an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ a vivant i ma ala ye jifu bila ɲɛfɛ parce que jifu bɛ ɲɔgɔn fɛ mais farafin bolo a tɛ sa ni farafin ye wari sɔrɔ a kɔrɔmusow a dɔgɔmusow a ba ni min kɔlɔsi u b'i wele k'i bila i balima bɛɛ la kana wari di karisa ma dɛ karisa de kun bɛ nin k'i la karisa de kun bɛ nin k'i la n'i ye fanga fana sɔrɔ u b'i su k'i bila bɛɛ la u b'i bila fili la ala kana an ta k'o ye adamaden i ka sababu i ka hakili t'o la adamaden i ka wale ɲuman dɔn kɛ a ye denw na mara n'o ye n'an ma denw kunna gosi k'u bila sira ɲuman kan o bɛ kɛ problème an ka société in na i m'a ye hinɛ bɛ ka ban ka société kɔnɔ parce que den caman tɛ ka kunna gosi u ma lamara u t'a dɔn hinɛ yɛrɛ ye mun ye parce que u mɔna hɛn de kɔnɔna na fa ni ba u bɛ dɔgɔninw u b'a wele i fanicinin nin kun t'i fa fɛ dɛ i bɛ taa famille kɔnɔ i bɛ nin baro kirikara ninnu dɔrɔn de mɛn famille bon den bɛ mɔ ni hɛn de a y'o ko dabila an ka famille la a man ɲi a ye répercussion a bɛ ka jala an ka société kan i m'a ye hinɛ bɛ ka bɔ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o ne ka petit conseil ka fɔ an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ mun ye sogɛli sɔrɔ a bɛ se k'e sɔrɔ a bɛ se ka ne sɔrɔ a ye sabali a ka juguya daminɛ juguya ye fɛn dɔnbaliya de don dɔ la an bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn kaburu si rien n'est éternel foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ ko dan t'a la ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma a ye sabali a ye sabali a ye sabali a ye sabali ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma